أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بالما وجلو كنلا جبغو نياوني أبي جان جمناكا بواكي أنكرمغو الشيخ شريف عثمان مدان حيدر الدنيا أنكرمغو شريف أحمد Tijan Haidara alaka wuliga jo sefe wuliga jo mi no kun lapelendo Abidjan jamana ana no kandugu février kalo kle muga ani sheki san bafla ani tani kononto ay wajuru kene banyana maya buake kaufeino mabachama de kene ila soro kadamne ansar mogobaw ani yen sigida mogobaw ubwara ko ga nisojaru anuka nyanyagaru yira kenenka okofe an karamogo Sheikh Sherif Ousmane Madane Haidara denge an karamogo Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale bora kala sirike ala ka jonye ka ala ka dine wala anga je anga nyamada o sorole unfe miye amma gbebu ake koronoya amma fo akan nala limamu be nisodia na kan nae aza nurun ala nur yadi ila li nuri man yasha ni noro leye Allah Taala mi di boake kauma ame Allah Taala fo olado kere boro maseni ba fo boake kozin ba fo angara mo kodisi fara ba fo akan nala abe kesiri mina dina la ma ni Allah Taala fe ni Allah ka baraka do ana kola ka ba Allah mo kala olado ni Allah abe jadi mina ka fanga sala ka ba Allah mo kala ni ala fache ni ala ka mie dina ka jamana ka ba ala mo kala ama fo ko sobe ama ni ala fa na tora mi ma soro aseito kana soro ka ba ala mo kala ka se ka ka demayala angara mo baja war ba fo ko sobe angara mo modisi ko ba fo angara mo aywa bagar ko rato bela jani ba fo wala do ama ni ko mo wati korola ani sodiala boake kaw ani sodiala nyan karamo cheka nae aye duga ukanye boake barale banka bi awa fitna mese mu be jamana na duga ukala ya bedufa eketo bala sal ala muhammad ali muhammad wa salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala alhamdulillah ame folidi anga imamu bauma Krengenya manga kozim nyamoba région de Beke kono no de imam El Haj Bajawari Touré aleni abulumine nyon bela jene imamu na Bwakena mara kono okofe ame foli di anga Bwake dugutiguma katla ka foli di anga Bwake merima ka foli di anga Bwake prefema okofe ame foli di anga national président anaka bureau mogo no de El Haj Adama Sanogo Disako katla ka foli kerengelen ka nyashanga international nyamogo ma no de président El Haj Surakata Salamantao anaka bureau mogo bela jeli katla ka anga fédération mumbola duwaro la ka am magben kananga ko bato buyambulu ame foli di oma katla ka foli di anga section ma ananga section bela jeli onna to fe mo soro o segito o ga no soro ala ka sigi herala ka wuli herala o bina me fo tani ketaw ala ka ni ala na kirata be ala ma ambla ala kira no ala ka bla an fara ala kira ka jamaka aman kara bo fo no Sherif Madane Haidara pani chi ala ka sara ala ka na koloshi ala ka na labla ala ka to galona ala kana to jamfana ala kana to namarala ala kana njugo ka shire ala ka barka da kola ala ka nya sabati ala ka ko sarabe ala ka hera ka islam no be an kanu ba no fe fe se ta ka se kenan ngaya amu ala ku besara ni here anna to fe ma sura se ta kala sura karamo jam na mi fo bi shuna ametlo ala ka dam anga baraka nayi ala ka ambe kelima ala ka hera ka nayi ka hera ka islam no be shiba ramako sallallahu alaihi wasallam wala me ne man kisi ni ala fika ke an kunti kan wallahi ka ala tanu ka ala barka da ka ala waliman don
ala min ye bi su sanumani yira an na o kɔfɛ an bɛ dugawu k'an ka sababu ɲuman ye a seyidi sherifu usman madani hayidara ale min kɛra sababu ye ka an fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ an tɛ jamana kelen an tɛ kabila kelen an tɛ siya kelen mais ka an bɛɛ kɛ ba kelen fa kelen ye an bɛ dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya an laban ko ɲuman ala k'a di an karamɔgɔ ma ala ka an karamɔgɔ kisi ala ka an karamɔgɔ kɔlɔsi a jugu ala k'u dɛsɛ jugu tɛ fɛ an karamɔgɔ ye se maritaba min na an ma ɲini ala fɛ ala ka an karamɔgɔ tɛmɛ o bɛɛ kan o kɔfɛ an bɛ dugawu k'an ka sedu ye an bɛ tijani hayidara depuis kalo ntiri fɔlɔ a bɛ n'an ye Côte d'Ivoire yan o de la silamɛya b'anw bolo min na bi anw man ka dɛsɛ a baara kɛli la silamɛya baara sirila anw na de ko an k'an jija ka mɔgɔw ka hakɛw to yen nka fɔlɔ ta mɔgɔw ka hakɛ tora yen o dama tɛ mɔgɔw bɛ tila ka bin aw kan munna a b'a la o bɛɛ na taa olu kura o kɔrɔ mɛ anw ka silamɛya a gulonna jumɛn na wala hakɛ to yen bi a b'o de la o tɔɔrɔ tɛ maa kan anw fɛ yan k'i kɛra silamɛ ye a n'o bɛ yen o ka dɔgɔ sa dɛ k'a fɔ a filɛ tɔɔrɔ ni ɲɛni na i n'a fɔ a daminɛna cogo min o ka dɔgɔ mɛ n'a ye histoire ta k'a lajɛ Bilal ibn Rabah ninnu min kɛr'u la bɛɛ b'a dɔn Makka tile bilen kɔrɔ o tun b'a da de ka fini bɛɛ bɔ a la ka fara da disi ka tile bilen kɔrɔ mɔgɔ minnu ye Makan jamana kɛ o b'a dɔn an b'a mɛn ten de hali i t'a juguya ye nka mɔgɔ min bɛ tilema yɔrɔ dɔn ani cɛncɛnma yɔrɔ dɔn ka fini bɔ hadamaden na k'a da o la ka fara da disi kan mun fɔra ye dɔrɔn ko a fɔ n bɛ bɔ Muhamadu nɔfɛ n'o kɛra i bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la i bɛ bɔ a la a ko cogo di al-ahad layidu min taara ne Bilalu fɛ ka tugu cɛ in nɔfɛ ayi ne tɛ se k'o janfa ni saya b'a la n b'o makɔnɔ saya ka na nka ka segin o tɛ kɛ Sumayya ninnu sara tan de Yasir ninnu sara tan de o la fo ka silamɛw gɛn ka bɔ kira yɛrɛ ko k'u ka bɔ u taara yɔrɔ min o ye Habasha de ye Éthiopie Afrique masakɛ fɛ yen min wele ko Najasi mɛ Najasi a y'a ta k'a lajɛ tuma min na Najasi n'a y'u wele Amru bun Asi talen ko ka silamɛ ninnu di n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de bange ye ko fɛn min y'u tugu Muhamadu nɔfɛ ni o ye yakinu ye danganiya bɛɛ ka sabati kira yɛrɛ la a jogo la a n'a ka wele da kan na a y'an wele ka na mun ma o sabatilen tuma min na ni Najasi y'u wele ko nin y'a ka cɛ ye min bɔra a ka dugu la Amru bun Asi a ko ta ko a ye nin kɛ ɔ mun ye ko ɲɛ ye kira balimakɛ tun bɛ jamakulu in ɲɛfɛ min wele ko Jaafar bun Abi Talib Seydina Ali kɔrɔkɛ don ale ye kuma ta don i bɛ danganiya jɔyɔrɔ dɔ yan de a ko Najasi ma a ko anw ye asrul jahiliya mɔgɔw ye faamuw kun tɛ yen waati min sabu kiraw tɛmɛ kuma mɛnna o nɔw kun t'an ka yɔrɔ la an t'a dɔn an kan ka min kɛ an kan ka min to a ko an b'o min na cɛ dɔ bangera n jɛla an bɛɛ bɛ min fa dɔn an b'a ba dɔn a tɔgɔ ko Muhammad a y'an wele k'an ka na ala kelen bato ala min bɛ ala bɛɛ sanfɛ ni ala si tɛ yen n'a kelen tɛ a ye mun dogo o la k'an ka suyɛli to yen k'an ka namara to yen k'an ka janfa to yen ko an setigi kana sen d'an tɔɲɔ ko an ka wali hakɛw to yen ka danayaw to a tigiw bolo an ka kɛ layidu dafa la a y'an wele ka na nin de ma wa anw yɛrɛ dara nin de la ka fara a kan n ko an b'a dɛmɛ e danganiya ye o kɔrɔ fɛn dɔ de y'u tugu alakira nɔfɛ ninnu ma tugu a kɔ ko an faw kun b'a kɔ an wolola la ninnu ye lamɛnni de kɛ danganiya bɛ sɔrɔ yan dɛ
danganiya be soro yande walla hali minnu walla ka fo faw islamay la ka islamay ma dawma minnu bangira kira kile la kon ama dawma kira yu welede kana diine ma hali minnu wolola ka o fa sorala kira yu yere wele islamay minilla odela fo fe beka sabati fe menga danganiya odela ako saada ni oye kunanjai tamajen duru min bala fo ka soro kunandi yere la danganiya sabatile do aduskuna abi femi na kombi cheka ne de afoloy aflana ne fudailu bo fanyana ako flana e jume ko wal wara'u fi din ako ane alanya sranya akadile barawla alanya sranya ni danganiya sabatiri bolo bara de bitu kwala bara minum bey islamaya ko anga seli islamaya ko ay shu ay hiji ay jagabo ay kle ay kella diriye ay hine deseba tawla ay mogo jigiti islamaya mlan lela sisa ola ko munebe ko akajija islamaya sebe min bi jigiya ni kishiye ko makuna ndido ko nene flana o ka soro alanye sranye abi boro baraka dina kono abake alakama bara ben yoro ina da mo chaman be o islam ya kono abi bara menunge betate alakama ide do tay mo bala nyira ka faro kay do tay ni maninge ndini zoro do bi jaku ya ka kete no yera islamaya bara la dro abina baro barabi namaki Allah ta'ala jati kama Musa adoko barabine no peu odala lakra Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam aka hadisa do bi akullah rakiri kabitiga ma sabaforo minuna modul mustafa bo foye akwa ma sabaforo e joni ko setigi do miye navolo soro navolo ba bolo et puis ayadi desebato ma ayadi fandao ma aye mogo jigi tugunaye aye lamere ola kado fe islame ka bara be kanga gulo ala de la faka ke ala kaba no bora la droit adoko fenti bolo ko setigi mi yese so nga amaka wari kumaniya mogo ma la ayadi adichugo yala ko osale awulle jugement beta damla nunu njima kulu sabala ne jama kulu foloy setigi bina Allah bina kan nema ufoy ko yala nema ngiyewa masedi mawa e jago damne ne alama yirway bolowa aha aba fo ala yeche fo yesedia e la folo chamandia ala banyu nga ko nye osemingi iye mungala nyike famai kiru tiga chuti ne na volotigi abi kanto ala ma aba fo ala iye semindia ne aklaika jona ima fongado yorashi fu nyadoi ala ba fo ko kezafta ekonga jo ye galotke fonsire nuke ka wardi fandauma ka foki bi desebato jigitugu awo iyabo me eba bodu mi mingu mi kono ukafi ma ke fonsire bay li yukanda innaka jarih waqad jawad waqad qil ako ikme fe ka foki fonsire wa ofora wa qad qil ko o min fora wa o kera baraji dai on de la femme integala kama bine do koy ala ko rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa ju'i wala 'atash wa rubba qa'imin
laysa lahu min qiyamihi illa as-sahir. ke fonsire yake kima ke dawre kama ko fa ko jawat ko fonsire bado akarledo beki to fo iye ko minga ma ne alabo do idus kuna wa abana iyo ni rasoro jena ya foraki bolo labla ledo ko alabo fodro alaba fo aya fufu katana ijana me kono nga aya hakle to kuma ina de wore tigi jume wore soro to kai atayoro yere kai nganganiya mai jango min ya soro haramuna jango min ya dépenser haramuna aya takalaje ni foloy flana e joni ko jihadi kela mogo min do nay bamuruta ka jihadi ke fi sabilillah fo ayra tarafa abin Allah kunu kiribi tige alafe abani nga ko nga jon ne makiye ni kenaya ka fanga do ila akoye munga kana ala sarawla ako ala ni kenaya keke ala sarani mingi ode ama wole kana foika ko cew kan wiyere kun joka islamaya defa ka jihadi ke ala kama fona wulla ninga bamuru ka jihadi ke ala kama fondarasa ala ba ko kezabta fa'alta liyukan laka innaka jari iya fode uka fokiye chefariye ko iya chefariye وقد كيلا ويوفو كوي ويوفو كوتشنغا فري بيكي ويسابو مينغو ميكونو او مين فري ما جينا كي كروتا نوي كي يتشا فري ويو برا جباني سابو مكني على كما نو يا سرو ندى كو يافو اكما كمي تشايا مجوني نفو محمد المصطفى ne kira Muhammad Mustafa ka kuma ne moode minum bi barake wepi ubake ala yere kasra kanwe nga oba soro lu ngani ya yere kunte ala ala ko bara imbina abina ni ala ya subhanahu wa ta'ala binendo asabana e joni kiri bi tigani jama kulu saba folo minu ye asabana o ye alimu ye donba Qur'an kalana min ye hadisa kala ka do abini jo ala nyefe ala ba ka nema u foye ko yala nga jonge wonne me la dunya aba fo tigi ala yen la dunya jonka cha nga adunya le o fere manja nga ala ikuye neke ulu doy yen la dunya ala ko nye doni mingal fayla iye mungenay ako ala ne Qur'ana nya sebe ko kala doni kanga bara minge ala ne yake ne Qur'ana kala ala ko kazzab قرأت القرآن ليقال إنك قارئ أكو يا كلا دي مغوكا فها كارسا كانك دي كقرآن كلانغا أكدي أبي مغوكا شي إبا كلا دومي نه على نيبو لا يبسكون إما كلا نه على يفيو إيا فودي وكافو دوني بابادو نزي كما مغوفي kombi don de yira nga ka fombi ka qur'ane kala ka ala de yira o kunde ngono ne de karamo ka de kun belebele mi na be duskon aka fo ne de bado ne o yira barala kuma dola kaye min de ala do convido o ka jetete me karamo amana e kono tendoro imma ko sarapeu nene ba to fe do be na karamo sanga no wele ko hasadu ndi fe karamo de ko mimbi karamo no nyon tane shaytan sera ko jamblay o de hasidiya ndi fe
o ye dekunba ye dɛ kuma dɔ la i bi tiɲɛtigi dɔ ye ka ban ka fara o kan ka ban k'a dɛmɛ sabu ne t'a fɛ wa a bɛ ka min fɔ an k'a ɲɛɲini o ye tiɲɛ ye wa la an ka mago t'o la sabu fɛn dɔ bila la ɲɛfɛ min wele ko el hasad hasidiya wa hasidiya ka jugu dɛ kira ko ten ko hasidiya bi mɔgɔ ka ɲuman dun k'a ban pewu i n'a fɔ tasuma bɛ lɔgɔ ɲimi cogo min إن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب ولا نفك موفو نين عندك على جك ما من الناين وعلى بافوي قالوت يا فودما مغو كافو كي قران كلنا باي والما يدي كرام باي إن الديمونستراسيون لك مغو نيفرو ngane ala kuntana ayamine meleko bo fere mine ka fofo kata fili janama kono ninde kire saba folo mitke ni kirapati jonganga joro nunu ye fedo ke ala no fe ngangania de kumai emmi ma ke ala ko saraka o fana bana de kira islamai fem folo min ngangana ko de ikhlas ikolla ka jeya ikabara ka ke ala jati kama ayin defo kunanja mogo ka tamanje flana ko de alwara ko ala nya saranya fi dini ika dina barawla funga sabati ne chayo ne ala saranya sabati fude bibolo qur'ana era ko te inna ma yataqabbalillahu min almuttaqin ko ikado ala bi minalike jongolo ka seli uka sun uka hiji uka jaga bowati ko ala bo mina mogode bolo minun zirale do ala nye e minun misra ala nye o jonu minun yo yoroma jaya ka bo haramu minun ye jenaya toy ka setuyi ka namara toy ka janva toy ka nyon juguya toy ka nyon dabali toy minu yu ni kari ka bo ko fo le mako ala yasra jon ala ko ni ya jole ka seli ko ne ala ka seli mine fo ka soro ala yasra ba biskola ola kana ala yasra ni yoro jande aka gloki bawa min taw fo fa no fe ay jalamu ko lashiwa la modul mustafa ko attaqwa ha huna kira Muhammad Mustafa ya ko disi rashin saba ko ni be ala yasra ni ka bi jon duskune la akora taka fini don tala la abi duskune la ala ko ni yene ki ka bato do mene fo ka soro e yere be srane ala nye i yere ibi srane ala nye ko de lambi ka bato mene nasiran na ni e yere miri bato nunu chaman bi ibulu jaledo alay ka nyine ala min fe ite turuledo alay ikimere bi bulo ala minye kasoro ayibla fofena ka fomporo ko torate la mbala de sarmadan adokine ala ti nyon fe fiu iti foi fo ko ala ba mine ay iti foi fo ko ala ba mine sabu fo ala yasna yakana ala israila ko te ko ni kam minga bato mina doro ala israila bi mo mina me bingani kelaw wala volo dunaw kama Abdul Mustafa ko te la tuqbalu salatu mar'in fi jawfihi haram ale muhammad Allah ta'ala timashika selimine haramu drome kelen na volo bi mawo ma kono ko ikado ikaseliti mina fiu jamwan jigi dale do minga nanga kishi sarai ande sarasaw anjugo la ko obse ka angishi obse ka amblasra ka sira nyuma yira na kam kishi soro kuma dola ojigi ayera tana manjigi dale do kelej menga amiseli kon ibiseli minga yala amine ledo wa amamine o dombi fewa kuma beele kuma be okoro ala sanaye fembay jondo skola min ganga sabati ala sanaye o sabati li mogoka o ba soro ko ala yambla mina ikembe kay labe o kel kama ayambali mina ikembe ko bela jele to ipew o de ala sanaye
ninde ya ka filana ye ko ni nin bɛ mɔgɔ min na a sabanan ye jumɛn ko wa zuhud fi dunya wa zuhud fi dunya o ka sɔrɔ banjiyana o b'a tigi la maa min natalen don diɲɛ na ale ka miiri tɛ foyi ye fo diɲɛ hami foyi t'a la n bɛ diɲɛ sɔrɔ di ko o tigilamɔgɔ n'i ye banjiyana ye mɔgɔ min na ko kunanja taamasiyɛn sabanan ye nin ye o k'a sɔrɔ a yɛrɛ karilen don pewu ka bɔ diɲɛlatigɛ kɔ ni diɲɛlatigɛ a shahawatu fɛn min bɛ maa sama k'i bɔ ala nɔfɛ n'o yirala la dɔrɔn a ko donnen don mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ zuhudu fɔ banjiyana f'u bɛ taamasiyɛn dɔw kɛ ni o de ye i ye cogo ka juguya ye fini kɔrɔ ka y'i la walima fini faralenw ka y'i la walima fini nɔgɔlen ayi o tɛ banjiyana ye la i ye cogo ka juguya tɛ kunkolo ka ɲaasi tɛ ayi mɔgɔ bɛ banjiyana ka sɔrɔ i kolen don k'i jɛ k'i pari k'i sigi jɔnni bɛ siran ala ɲɛ azhad nas man huwa rasulullah yala kira tun bɛ fini faralen don ka yaala wa kira kun gobali bɛ yaala wa a kunsen kun ferekelen don wa ayi Muhammadul Mustafa kun ti ten nka ale de bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ale de kodolen don diɲɛlatigɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan Muhammadul Mustafa o kɔrɔ ye cogo juguya tɛ Muhammadul Mustafa tun bɛ parfum fiyɛ k'a kasa ja o la Ali ibn Abi Talib ale y'a lafiya zuhudu la ko mun don o ye ale ɲininka ko mun de ye zuhudu ye a ko laysa zuhudu an la tamlika shay'an innama zuhudu an la yamlikuka shay'un Ali ibn Abi Talib a ko banjiyana tɛ e kana fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ e kana fɛn mara ye k'o tɛ banjiyana ye dɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ so kɔnɔ taa bugu dɔ ɲini ka si ye ayi banjiyana tɛ ko mɔgɔw bɛ bolimafɛn sanfɛ e k'a minɛ i sen na ayi so jɔ mobiliw san ko fɛn bɛɛ mara banjiyana tɛ e kana fɛn mara ye ko banjiyana de ye fɛn kana e mara k'i bɔ ala nɔfɛ fɛn kana e mara nin de ye banjiyana ye nin ye tiɲɛ ye o kɔrɔ foyi kana aw mara ala minɛlen kɔfɛ ala kɛlen k'aw ka tigiya kɛ ayi a kana sɔn a kun ka di fɛn wɛrɛ ma a kana sɔn denw ka bɔ ala nɔfɛ musow ka bɔ ala nɔfɛ masuuliya dɔ b'aw bolo a kan ka min da denbaya bɛ mara di a kana sɔn olu nɛgɛ kama u k'aw kɔ don ala ma a kana sɔn nafolo ɲini cogo juguya kama u k'aw kɔ don ala ma ko n'i bɛ zuhudu ɲini azahid k'a fɔ ko nin garilen don diɲɛ kɔ k'o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min sɔnna ka ala dɔrɔn kɛ a ka marabaa ye ala dɔrɔn de y'a mara a ka maratigi ye nka a ma sɔn fɛn wɛrɛ k'a mara nin ye tiɲɛ ye ka kari diɲɛ kɔ diɲɛ tɛ foyi ye wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahu wa zina ala y'an bilasira dɛ ala ko nin ɲɛnamaya in ma kɛ foyi ye fo n'a kɛra kulonkɛ ye ani batara ko nka ni mɔgɔ min ye ne faamuya i bɛ lafiya ne kuranɛ yɛrɛ de ka kuma ye ala min ye diɲɛ dan ka ne de e bila a la ka tila k'a dɔgɔya ka yira an na ko an k'a dɔn yanni waati ni diɲɛ an bɛɛ bɛ bɔ yan o la mun bɛ jɔn ye sa i ye min kɛ wa anna lil insan وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وسعيه سوف يرى نقرأ كمان كفويت حرام ديني أن ليس للإنسان إلا ما سعى فويت حرام دي فاي بارا منك جينايا أودن نوبي تاي نوفي كي يمونغده إسينغو ممونا mun b'i kɔnɔ ala min b'o dɔn o de nɔ bɛ taa i nɔfɛ wa ko a mɛn o mɛn a ka kɛta sawufa a mɛn o mɛn yora
abina ye yeminge abina ye da mingera dugolaw mawti mingalama idene idogole sawfa yura abina ye ne dobina nene awkango do nyasiki ala ye jinya fani ko kulenga yorodo nga mogo min mana jamakulu to kulongela ko to batara ko la ki yere boshi ka ki ka sebeke yoroy ko otigi de ko no may tarima va anganga barake ni ala min ye jinya la jinya fuiti dume asetigi ti dume afangati dume la abebi ba ne asewuma ba sebi min bolo musawna ba do dola de keti ona no dona haklima o manga malasan jela tigen kono jonga ngu yere de alama alaminti bawla ngani yere di jema yani wati ni ndama do ba min ta den kan me here o jela tigede ma min ngara jede na fara ko jede musa o ba sura tigi masala nyuma so note babbe be here kan na de funa kera nyana mayaye ani o dona ve nga kari o ko ka ala min ta janfa kanjija lahara ko labe lahara min nan ta je sedna li de la kan fo ka kuma kan dola ako mogo mbawma lahara jelatige obe ka kodo awla mudbira abuka bulka kodo awla abo mi ngono ka nyini ka here nyini nanni besabati mbe o jelatige nga alebe ka kodo awla wepi boli yera la koy ka bo koro koy sekon nabi temeka o shido banto ka boyeda nibi sangeme soro ni klikile morala o kaddo ebolo me kana nyina klikile inde bita dafa sangeme la na jana ebolo musa atija ala bulu sabo ala ko yarawnahu baida wa narahu qarib haramadeni bayiti nde kaka jan jawuli ka jan me ebi bo akono do me o joli yere jawuli mana jan e mako ta bela o e kilembi juge mi na odama ni ibora yala esimba ko la blewa ai o esimba ni ni esimba na mumbi ebina tayi nga ye wati ni mi na mare olanga nga hakliyo nina o koni sidna ali ako anga do nyabe ka kodo anami ko menyini nga ko lahara debe ki nyashi amma muqbila lahara ala debe ki nyashi amma nga an yere tika nyashi oma am ka nyashi nyede ma buka takanto nga lahara mimbi ka ngumbe anyashi nde onyini ma haklima anga takalaje o de la kalon iba damne de kabra masa de reti fendok mami masa ba nyini ka préparer shiningaba no e shini je nde ta kala rola aballa kunu abta kalake karamo ba bugodo dola aka famu baliya kama fe dola bebi jenini masa bi jena e kale de bugora ma dola halna ma inchesri masa fino faraka ka tituguni mungama aka shini fo ayere bita bua kalama ko jaw kume kanja ku yamina ni ne re ka shinin glali ayere bi labe ki chesri o shinin to no fe muna sabu shinin bi ka se shin bi ka yele abika shinin ne soro anzira kanin bekla me shinin min ga gela be no la haray ni boli choko fele tala anyina mbe oko wallahi haramade ala yere kaba ko yara haramade nina أقول يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شارك لك ألكو حرم الدين ما يا أيها الإنسان يا حرم الدين ما غرك بربك الكريم ممكي ملسا إكا على إكا على نفتغللا إكا على اللبتوللا فجم مكا إبالي أولا جنلتك إندامو asoro amuso awolna volo
o de bɛ kɛ e bali ala nɔfɛ tuguli ma ma garraka bi rabbikal karim mun y'i mana sa ala la ka sɔrɔ ala y'i bonya de hadamaden allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalak fi ayyi suratin ma sha'a rakabak ala min y'i dan k'i dafa i ka dani na ka tila k'i kɛɲɛya o ala y'i bonya dɛ dani na dani min n'a ma tɔw danti baganw bɛ yen n'i y'olu dancogo lajɛ k'i dancogo lajɛ i b'a dɔn ko ala y'i bonya o de la ala ko ten dɛ k'ale ye hadamaden bonya ale ye hadamaden danko ɲa dancogo ɲuman na ahsan takwim nga k'a tilala ka hadamaden jigin summa radadnahu asfala safilin a ko a ye hadamaden bonya dani na ni hakili ni faamu ye a bɛ bɛɛ sanfɛ nga ko a tilala ka hadamaden dɔgɔya summa radadnahu asfala safilin n tilala ka jigin a bɛɛ lajɛlen duguma n y'a bonya baganw ye n y'a kɔrɔta n ka danfɛnw ye nka n tilala ka jigin a bɛɛ duguma hali baganw ka fisa ye kuranɛ de ko ten dɛ asfala safilin o kɔrɔ ye di ko a bɛɛ duguma mun bɛɛ duguma n ko y'a fusaya minnu ye nka n y'a dɔgɔya o bɛɛ duguma sabu ala ko ten dɛ a ye kumana hadamaden dɔw kan ko minnu ti mɛnni kɛ n'u ti yeli kɛ n'u ti faamuyali kɛ ko olu b'i n'a fɔ baganw kal an'am ala kila ka fɔ ko la ko bal adollu ko olu yɛrɛ fililen bɛ ka tɛmɛ hali baganw kan bagan bɛ fɛn dɔ faamu olu t'o faamu an ka bi tile y'o ye la ilaha illallah shetana sera dusukun na a y'an bɔ ala fɛ pewu k'an ka ɲɔgɔn jugu ye an bɛ fɛn kɛ baganw tɛ sɔn fɛn min ma nin ye kuranɛ ka kuma de mɛ ala ko n ye jɔnniw de dancogo k'olu to a cogo la olu ti dɔgɔya ila allazina amanu fo minnu dara ne ala la wa amilu as-salihati falahum ajrun ghayru mamnun a ko minnu dara ne ala la ka kɛ ɲumankɛlaw wa amilu as-salihati ka kɛ ɲumankɛlaw ye falahum ajrun ghayru mamnun sarabo olu ye kɔti tigɛ ala ka ɲi u la o la nin de ye kumakan sabanan ye ko fo zuhudu ka ye e la i kodolen do ka bɔ diɲɛ ma a naaninan ye jumɛn ye ko walhaya fil aynayn maloya o ka y'i la i ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ maloya alhaya'u min al-iman kira Muhammad Mustafa ka kumakan ye nin ko maloya o ye limaniya dɔ ye maloya kira Muhammad Mustafa ka hadisa dɔ bɛ a b'a tugu a ko fa in lam tastahi fasna ma shi'ta a ko jɔn n'i ma maloya min ka di i ye o kɛ nin ye kira yɛrɛ de ka kuma ye n'i ma maloya ko i jija min ka di i ye o kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan ni mɔgɔ ti maloya kojugu do dɛ nka a banna o maloya taara a taara fɛn minnu kun bɛ yen ni maa kun bɛ yɛrɛ fa a nɔfɛ o ko banna sa o la i b'a ta k'a lajɛ an ka bi tile in na balimakɛ n'o ye Muhamadu Madani ye a ka walanda dɔ ala ka hinɛ ni silamɛ so la a ka walanda dɔ ni o ye sad 26 mars la ko Jibrila bɛna fɛn min da ka bɔ dugukolo sanfɛ fɛn barikamaw la denkun b'a la ko Jibrila kira ko a bɛ jigin mun na a ko a jigin ko 6nan wali 5nan a ko arfa'ul haya'a minan nisa'i a ko n bɛna maloya ta ka bɔ musow la maloya bɛ ban donfiniw la yecogow la baara kɛtaw la ni sabatira n bɛna maloya ta ni sabatira maloya banna pewu diinɛ kɔnɔ n'o ye silamɛya ye ni maloya tɛ maa o maa la
kira ko fɛn o fɛn ka di ye e k'o kɛ min ka di ye o kɔrɔ diinɛ in sigilen don maloya kan yɛrɛdon kan danbe tun bɛ yen ka kɔ silamɛya ɲɛ mɛ silamɛya bɛna fɛn min sɔrɔ a bolo a ka labɛn la min ni silamɛya ti ɲɔgɔn cɛ silamɛya bɛ baara kɛ ni o ye silamɛya nana ka na danbe ni hɔrɔnyaw sɔrɔ yen olu kun tɛ jɛ ni fɛn dɔ ye maloya kama k'a fɔ dekun dɔ b'a la nka bi silamɛya ye o daga anw ye an ka bi silamɛya nka bɛ o de ma n'o tɛ ala kira nana ni min ye o tɛ tarima faamu jɛngɛra n'a ye o sabu a dɔw kun bɛ yen o tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu malo kama i b'o min sɔrɔ a la o tɛ sonyɛli kɛ fiyewu wala bolo k'a fɔ an b'a ta malo kama sigida la nin kun bɛ yen kununko nka bi ala ko nalen ni o dira ka kira ma kana o banna a ma dɔn ko anw bɛ min na nin t'a sɛbɛ ye wuli b'an dɔn dɛ sabu silamɛya nana min kama o ye jogo de ye innama bu'istu li utammima makarima al-akhlaqi n'a ma ne muhamadu ci kun na n cira ka na jogobaw dafa n'a fɔra bolison tile mɔgɔw jogo o ka ɲɛ misiri tile jogo ye a bɛ dɔn ko misirimaw bɛ min kan k'o ye nkalon ye aha mɛ kɛnɛkan tiɲɛ don wuli b'an dɔn dɛ kɛnɛkan tiɲɛ don misiri kɔnɔmɔgɔ ninnu dɔ bɛ sin k'ale a yɛrɛ ye ten ko ne tɛ n na aha e t'a la tiɲɛ don mɛ i ka mara dun i denmuso ninnu i b'u ka hakɛw kala i b'u ka kow kalama wa aha i b'a kalama o sabu silamɛya yɛrɛ ko k'u ka mɔ cogo min u kan ka ladon cogo min u kan ka sutura min da o t'u la e yɛrɛ jɛnnen don n'o ye ni silamɛya tɔgɔ ye k'i bɛ alakira nɔfɛ an kan ka kuranɛ aya ninnu ta ka baara kɛ n'a ye dɛ o de la don dɔ la kira ko seyidina ali ma ko kuranɛ tɔ bɛ to a darisu ye a baara bɛ bila an b'o tile la bi minnu kan k'a fɔ o y'u dɛdɛya kan o ma fɔ n'o tɛ ala ye kira yamaru o bɛ yen wa ni ninnu bɛɛ sara o kan ne na aw kan ka jɔn ladege nka silamɛya bi ta kɛra yɛrɛ sago ye min bɛ bɛn ne ma bi baara kɛ ka da o de ma wa n yɛrɛ bolo n y'a sɛbɛ sɛbɛ ye koyi silamɛ sɛbɛ sɛbɛya tɛ sɔrɔ fo cɛ min nana n'a ye n'a y'a minɛ n'o ta cogo ye a ko disa ka diyagoya fo k'a sɔrɔ o sabatilen don an kelen kelen bolo tarima fam nin ye taamasiyɛn naaninan de ye ko alhaya ni muso yɛrɛ ye maloya sɔrɔ Jibrila ye nin min fɔ nin sabatira dɛ k'a bɛna maloya ta ka bɔ yen minnu ka kɛ ni sutura ye seitanɛ ye jan da fo jɛngɛra n'a ye hali cɛw ka sutura fikutigiw ye min fɔ n'o de ye k'a daminɛ bara kɔrɔ ka n'a bila kinbere la o ye cɛ ta bannen ye o ye minnu y'a gɛlɛya ye ani minnu y'a caya ye o de ye k'a bɔ bara la ka taa bila kinbere la ye minnu ye cɛ ka sutura caya o ye olu ye mɛ muso ka sutura ye jumɛn ye ko n balimamuso ko fan bɛɛ ni kira ka kuma ye fo n'a kɛra i ɲɛda ye ani i bolokan fila ye wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha a kɛra sɔn a ka masiriw ka bange fo ni yɔrɔ minnu ni olu bangeli diyagoyalen don ni o ye min bɛ ɲɛda la ani bolola ye n'o tɛ ala y'a yamɔrɔden ko wali yadribna bi khumrihinna ala juyubihin aha disa ninnu min bɛ biri kun na a y'a jija o ka kanda bɛɛ datugu na ne ɲinina kuranɛ fɛ an b'aw la mɛ bi n'i y'olu ka fini ta k'a lajɛ u bɛ fini dɔ don cɛ foyi t'a dɔn ko mɔgɔw k'a fɔ k'i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ wuli bɛ don dɛ fini dɔ bɛ yen jɛngɛra n'a ye i b'a don bara de bɔ a fɛ ka yaala muso b'a don bi an bɛɛ b'a ye hali a t'an dabali ban mɛ cɛ dɔ k'a don ka sira minɛ ban cɛw ka bara bɔ ne kɔni b'a ye fɔlɔ a bɛ ten fini minnu bɛ don minijipu i b'a ta k'a lajɛ cɛ foyi tɛ nin don k'a bɛ yaala k'a to a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ kɛ mɛ k'a ta k'a lajɛ jɛngɛra n'o ye an baw fɛ hali e yɛrɛ tɛ dabali ban bilen seitanɛ sera a sera o la a ka kumakan 5nan ni o de y'a laban ye n'o ye fudayili ye a ko wal khashiya
fil badani Musa ko ala ye saraya ka sɔrɔ farikolo fa bɛɛ la kana sɔn bolo ka phosphatrice ye kana sɔn bolo ka da walimuso kan kana sɔn bolo ka walinafolo détourné kana sɔn se k'i se haramu kɛyɔrɔ la kana sɔn ne ka don fɛn na fɛn min da bɔ a ye kana sɔn ɲɛ ka fɛn lajɛ fɛn min haramulen don a kan kana sɔn tulo ka lamɛnni kɛ Allahu Ta'ala ko ten k'i k'a dɔn mɛnni ani yeli ani dusukun ko don dɔ la i bɛna ɲininka nin bɛɛ la i bɛna ɲininka nin bɛɛ la ko i ye min lamɛn i ye min ye i ye min fɔ mun b'i dusukun na Musa don dɔ la i bɛna ɲininka nin bɛɛ la kana anhu mas'ula aha wala ne da aw an kan ka ɲɛ dɔn ninnu na ko an farikolo bɛɛ an kan ka jija a ka kolo ala ɲɛ siranya kɔnɔna na ala ɲɛ siranya kɔnɔna na o la jɔ bi fɛn min na i b'i jija i ka sabati o kan e kana kɛ kunkolo fila ye aha o la kira mɔdenkɛ dɔ bɛ yen n'a wele ko Muhammadul Baqir a ko a ka kumakan na a ko bi'sal abdu yakuna za wajhayni a ko aw lisalaini a ko mɔgɔ la juguma bi'sal abd mɔgɔ jugu ko o ye mɔgɔ ye ɲɛda fila bi mɔgɔ min na ani nɛnfila o b'a la ɲɛda fila b'a la nɛnfila b'a la k'o ye mɔgɔw la juguma ye i jija n'i ko n ye silamɛ ye sabati o baara kɛli la i jija i yɛrɛ di o baara kɛ ko ɲuman ma kana kɛ n sengelen bɛ nin na ne sengelen bɛ nin fɛnɛ na ko na nahudu ma alkhayidina kana sɔn ka k'o ye aha n'u kun wulila an yɛrɛ wuluw nɔfɛ an sen b'a bɛɛ la kana kɛ ten n'o tɛ olu bɛna ɲininka lahara jɔ dɔw k'u to jahanama kɔnɔna la n'o ye mujrimina ye a ye nin fɔ a ka kumakan na ko mɔgɔ juguyara mɔgɔ min kɛra ɲɛdafilatigi ye walima nɛnfilatigi ye a nɛ yatwi akhahu shahida wa ya'kuluhu ghaiba mɔgɔ min ni kumakan ɲuman o de bɛ fɔ a fɛ a balimakɛ ye ka a ɲɛ jɔlen to a la nka a kɔfɛ o y'a sɔrɔ a b'a sogo ka k'a dun n'o ye mɔgɔ kɔrɔfɔla ye hasidi ɲɛngo ye i ɲɛna a ti foyi fɔ ɲuman kɔ nka i kɔmana don Musa i tulo kana don a la a ko mɔgɔ nɛnfilatigi ko Musa k'o ye hadamaden jugu dan de ye ko wa o dama tɛ koyi ko in utiya hasadahu wa in ibtiliya khazalahu a ko ɲɛdafilatigi ka baara dɔ ye a balimakɛ min n'a bɛ kumakan ɲuman fɔ ɲɛna ka tila ka a kɔfɛ ka fɛn fɔ fɛn min n'a balima y'a mɛn a ti bɛn a ma ko ni a balima ye hɛrɛ sɔrɔ k'o yɔrɔ bɛɛ a b'a juguya k'a fɔ ala ye hɛrɛ k'a ye nafolo sɔrɔla fɛ walima ala ye bonya ko dɔ k'a ye ko foyi tɛna hasidiya kɔ hasidi mako sɔnlen don Usman bin Affan a ko yakfika min hasid yaghum waqta sururi a ko fɛn ye wasa ka bɔ hasidi yɛrɛ ma o maa min b'i juguya ko kana tugu o kɔ k'o yɛrɛ juguya dɛ la ko fɛn dɔ k'i wasa ka bɔ a juguyali ma sabu a b'a yɛrɛ kan o kɔrɔ ye di ko tuma bɛɛ a huzunulen don a tɔɔrɔlen don e ka nisɔndiya waati mobili kura tile sɔrɔ la e bɛ nisɔndiya la tuma bɛɛ o y'a sɔrɔ a den bɛ ɲini ka tigɛ k'o dama k'i bɔ yaqumu waqta sururi a ko cogo di wa in ubtuliya n'a balimakɛ ye dekun sɔrɔ ko a ye lajarabi sɔrɔ khazalahu a b'a fɔ ne tun ye nin fɔ o y'a ye a ko labanna di n'a ye dekun sɔrɔ dɔrɔn a bɛ nin de fɔ mɔgɔw ye aha a ka ko ma tiɲɛ nin ya a ka wari bɛɛ ma taa dafɛ wa ko f'a ka cɛ dɛmɛ ne ye nin fɔ a ye a bɛ min fɔ ye ko o de ye nin ye Muhammadul Baqir ko nin ye mɔgɔw la juguman ye nin ye tiɲɛ ye ala ka faamuya ko ɲuman di an ma o de la ngi bi fɛn min na i jija i ka sabati o kan ni ala sɔnna ka an bila silamɛya diinɛ baara kɛli la min bi diyagoya an kan ko an seko dama yira la mungu ɲini na kira bolo an ka sabati o kan ne ni e kan k'o minɛ ne ni e kan ka an cɛsiri k'an yɛrɛ di ala ma ni o baara kɛli
anga nga kunun de la ka bislamiya bi ye cogoya min na an ka yɔrɔma janya ka bɔ bita ye cogoya la ka kɛ jumɛn kan ko ala mago b'an na di n bɔra ka alamatu saada f'i ye n'o de ye kunanja tamasiyɛn ye kunandi la o la i yɛrɛ lajɛ dɛ ka nin baara ninnu lajɛ fɛn minnu ko fɔra yala nin sabati mɛn ne la wa nin sabati mɛn na wa jɔn a wasara yɛrɛ kun ka seere ye kuranɛ de ko ten ko jɔn b'a yɛrɛ kun dɔn aha ne kuranɛ ka kuma ye k'ale insanu ala nafsihi basira hadamaden b'a yɛrɛ kalabɔ i yɛrɛ lajɛ i ka kunnaja baaraw lajɛ kira Muhamadu Mustafa a ka wele dakan jɔnw na o de y'an ka sabati jogo ka ye o de la an ka nin weleli ninnu kɔnɔ an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ye min ɲini an fɛ sahaba bɛɛ fɛ ni sahaba bɛɛ fɛnɛ jɛna n'a ye k'a minɛ a bolo an ka wele dakan in de ye ka mɔgɔw su ka kɛ nin de kan o ye jumɛn ye albayatu ala al-islam silamɛya baya kira de ye mɔgɔw su ka k'a minɛli kan Ibn Abbas b'a f'i ye kitabu kɔnɔ min wele ko hayatu sahaba ko kɛ Muhamadu Mustafa kana yahrus a kun yɛrɛ bi fɛn min n'a kun bɛ o gɛlɛya ka sabati o kan o de ye ko jɔn bɛɛ lajɛlen ka kɛ limaniya jɔn ye wa yubayi'uhu ala al-huda ka sɔrɔ ka baya k'ale kanda yɛrɛ kan ko kira y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka mɔgɔw wele ka na nin de ma a ka limaniya ka tila ka baya k'ale Muhamadu ye kanda kan n'o ye silamɛya ni kira y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka sabati o kan ne jɔn ka kuma ye min ye kira ye Ibn Abbas Abdullahi Ibn Abbas olu y'a ye a kun bɛ min nɔfɛ mɔgɔw la n'a y'o f'u ye u b'o fɛnɛ dɔn sabu a y'ale yɛrɛ wele ka na nin ma n'i ye hayatu sahaba kelen in lajɛ denmisɛn minnu n'u bɛna baya kɛ alakira bolo ale b'a la babul bai'a lam yahtalim liman lam yahtalim babul bai'a liman lam yahtalim baya babu mɔgɔ minnu ma balikuya olu ka baya kɛyɔrɔ man lam yahtalim babul bai'a man lam yahtalim o yɔrɔ in na kitabitigi b'a f'i ye ko kira ye Hasanu wele an Husayn an Abdullahi ibn Ja'far an Abdullahi ibn Abbas kira ye baya di olu de ma mais n'i y'a sɔrɔ denmisɛnw don nka kira Muhamadu Mustafa y'a ye o tɛna kɔrɔbaya ale ɲɛna nka a y'a kanu ale de k'u ta juguman a ye hayatu sahaba lajɛ a bɛ yen Abdullahi ibn Abbas a y'o de fɔ ko kira yɛrɛ tun bɛ sama fɛn min nɔfɛ mɔgɔw ka sabati la k'o kun ye u ka baya k'ale Muhamadu ye silamɛya kan o de la anw ka se yɔrɔ ninnu bɛɛ la anw ye min ɲini mɔgɔw fɛ o de ye ka sabati nin kan n'o ye baya ye k'a minɛ i n'i ka ala cɛ la baya ti dɔwɛrɛ ye fo layidu wɔɔrɔ kira ye min fɔ ko bɛɛ k'a kɛ bɛɛ a fɔlɔ ye jumɛn ko n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ nin layidu wɔɔrɔ in Muhamadu Mustafa ye nin minɛ a ka sahaba bɛɛ bolo sahaba bɛɛ cɛ fara muso kan ne t'a fɔ dɛ kira ka sahabaw de b'a fɔ Burayda a ko kada man aslama baya annabiya ala al-islam a ko maa o maa silamɛyara maa o maa ni a silamɛyara baya annabiya ala al-islam k'a bɛɛ ye baya kɛ ala kira bolo silamɛya kan a bɛɛ n'o bɛɛ ye baya kɛ ala kira bolo silamɛya kan o kɔrɔ ye di man sabu dɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ Abubakar ye baya kɛ yɔrɔ jumɛn Umaru y'a kɛ yɔrɔ jumɛn Usmani y'a kɛ yɔrɔ jumɛn Ali y'a kɛ yɔrɔ jumɛn mais ne sigilen yan n tɛ taa yɔrɔ si dɛ nin bɛɛ ka baya kɛ yɔrɔ bɛ ne kun na n'a kitabu k'a fɔ ka fara a kan tari m'a faamu n ti bɔ yan
abin guna misa ka beka baya ka yoro fiye nga aki wasa doro ka fura man mo minum be arab kan ko famu bendo man ki konk man ismul mawsul yufidu al umum ni man me arab kana ko joni okoro be mashima boala sahaba be ko kena man aslama ma aslamera ola nem soro ka question nge mime ka bokar ni ngal ke yala bokar islamera wa umar islamera wa usman islamera wa ali islamera wa o ni ulu islamera ko bi man ko man aslama baya annabiyya ala al-islam ko bay ake ala kirabulu islameyaka nema fona kurna tafsiri chama mbadi man nzigero la abi minu ngono karima fam ibn kasir laje niba laje aya min tafsir la ala ba foko awfu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawqidiha wa ja'altumullaha alaykum kafila ayna ayay min tafsir la ibn kasir kono mamina nabika laydu fo no de awfu bi ahdillah ayna alaka laydu da fa iza ahadtum nay laydu inta wala tanqudu al aymana akanaso ka aka kalengaw ka olu tie ba'da tawqidiha agalaleko ni ayay ibn kasir ba fiye ko ni kuma mina islama unna islama ya bay amina ala kirabu ko ode ni ayay ni ode ahdillah odela am to ka jon yoroka ka fo karamo aya jija aw minum bi alaka dina nyefo moye fe minum bi nikma bi ku ka ayra ka fara anyini bo ka nyini jumendo jonga nafanaye no ahdillah minum be qur'ana ko mundo de alaka laydu alako ne alaw ta'ala ka laydu wa ne alaka laydu bi nyini ngallahara inna ahdallah kana mas'ul ne alaka laydu abinyinga o ayininga ke ko laydu minum be ni qur'ane ba fo ufu bi ahdillahi aw wa bi ahdillahi ufu zalikum wasaqum bihi la'allakum tazakkarun ne aya min bi qur'ane kono ne alaka laydu akache kuju abinum be mundo ndo ba fo yoro dola ko ahadu nunu ko shahada do o lamba fo ngara mo nunu e ko aya la jeddo ninde yala shahadan laydu e kelewa ay shahada ani laydu uccaka ja fengelende arab ka koro tikele ta munjidu tay ka dele ko koro tekele munjidu dele bahrul muhitu dele qamusu tulabu dele ni oye arab kan dictionnaire ye ko u koro yidi shahada wal bai'a fengal tekelende Alhamdulillahi rabbil alamin ni kunyaw nye Abidjan jamana ka Bouaké anan karamogo Sherif Ahmed Tidiane Haidara anye famuyali caman soro wa kene inka bayakela caman ne sorola ni ne kunye aw nga bi sorole nye foli be Abidjan ka bela jele wa nga foli be aw fene wajulu kene titeme aw minunka amba fo aw ka ambe sigida wore wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fi amanillah Ay bonne ne gramoje mina kuma wili balila be manga